أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bi n'Ala ka diɲɛ ka bɛn le 18 mars 2023, nin y'an bɔtɔ ye Jɛdala Sirakɔrɔ ka taa dugu la min tɔgɔ ye Jɛkɔ, o ye Sirakɔrɔ, ayiwa, dugu wɛrɛ ni Ala ka diɲɛ. An bɔlen Sirakɔrɔ ka taa Sirakɔrɔ, o tuma ani délégation bɛna bɔ sisan ka wuli ka taa. Délégation kunfɔlɔ minnu bilara an ɲɛ, olu sera ka ban ni Ala ka diɲɛ. Su in na, wajuliba b'an bolo Jɛkɔ. Surɔ an tun bɛ Ɲamajɔkaw fɛ yen nɔ. Ayiwa, su in na an bɛ Jɛkɔ, sini sufɛ an bɛ sɛnw fila la ni Ala ka diɲɛ. K'a deli Ala fɛ, an bɛ ka wuli ka bɔ an ka so ka taa an ka so diinɛ dɛmɛni de la ani faso dɛmɛni na. Ala k'an dɛmɛ o kama yarabi. Ma délégation fɛn o fɛn y'a ka baara bila ka na an dɛmɛ silamɛya dɛmɛni na, Ala k'an n'aw dɛmɛ ka don an ni jugu cɛ, Ala kira bɔ kama, an karamɔgɔ kama, n'o ye Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara. Ala k'an bɛɛ wasa ka jamana kisi ka jamana taga, Ala kira ba kama. Sɔli ala Mustafa fɛ, an y'an bɛɛ kalifa Ala la, Ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ. Shukran laka. Alhamdulilayi, ka siran tanu bɛ Ala ye min k'an da, jabaru min ye anw da. Bi anw sigira Aliyu Sangare bari bawa den ɲɔgɔnna tɔɔrɔ Bajaramani dɛ. Anw sigira to a la, ne ni jɔn don? Sigiri Dirisa Kulibali Diko, Sufiya ya Tarawele, Gawusu Tiramaga ani Tura Makara. Anw sigira n ka mɛnna Badara Aliyu ka janjo fɔ dunuyama ye, parce que ni maa kunkolo tura dɔrɔn, e yɛrɛ tɛ se, maa wɛrɛ de bɛ ci k'a la k'a di. An ye janjo minnu kɛ Côte d'Ivoire, janjo bɛɛ lajɛlen diyara e la. Côte d'Ivoire janjo tile 24, wajulu 67, e y'o de kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ, ka sɔn Ala kosɔn, k'a ɲini Ala ye, k'a kɛ Ala ye, k'a to Ala ye. Daramani de ye mun na anw tɛ ko fɔ dunuya ye. Bawa de diinɛ lase Ala kosɔn, ni maaw m'a dɔn dɔrɔn, Ala b'a dɔn. Daramani de diinɛ lase Ala kosɔn, ni maaw m'a dɔn dɔrɔn, Ala b'a dɔn. E min sɔnna k'i dusukolo kalifa Ala ma, k'i hakili kalifa Ala ma, ka doloki bɔ Ala ye, Ala tɛ sɔn e langolo ka taama o. Ayi, o ti kɛ. In tansurula yansurukum, ni min y'a kɛ Ala ye, Ala b'a dɔ ye dɛ. A to n ka Ali wele, a to n ka karamatigi wele. La ilaha illa mi kuma sangare la Aliyu wa dɔnni Mamadu Rasulullah mi kuma sangare la Aliyu wa dɔnni Bawa kɛ dani sanji bi kuma sangare la Aliyu wa dɔnni Ala Aliyu yo dɔnni la la Aliyu wa dɔnni Cɛtɔ bɛ sokɔnɔ dalila Ali bi jadi la Aliyu wa dɔnni Cɛtɔw bɛ sokɔnɔ wurudi Ali bi jadi la Aliyu wa dɔnni Mori bɛ kilimu kɔrɔ sangare bɛ jadi la Aliyu wa dɔnni Ala yɛrɛ di n ka jabaru masama Aliyu wa dɔnni Jaja i yɛrɛ di ne ka Muhammadu ma Aliyu wa dɔnni Ala yɛrɛ di n ka faama Ala ma Aliyu wa dɔnni Dɔnni ye dugukolo ta a bɛ sangare la Aliyu wa dɔnni Dɔnni tun bɛ walijubaw la a bɛ sangare la Aliyu wa dɔnni Dɔnni tun bɛ sirifidenw na a bɛ sangare la Aliyu wa dɔnni Dɔnni tun bɛ hayidara la a bɛ sangare la Aliyu wa dɔnni Ala tuma yɛrɛ sago la Ala ye masa ye Aliyu wa dɔnni Ala jaabi fɛn min kɛ min mana Ala ja Aliyu wa dɔnni Nka jara faama Ala ye a ye sangare sɔn Aliyu wa dɔnni Dɔrɔmɔnikɛ kun bɛ ka se kɛ ne bi kuma Ali la Aliyu wa dɔnni Bawa kɛ dani sanji bi kuma sangare la Aliyu wa dɔnni Aliyu yo wa dɔnni la la Tare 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 Ala ye an sɔn Aliyu yo ngo dɔnni la Ala y'an sɔn ɲɔgɔn na taala Ala ye an sɔn Aliyu yo wa dɔnni la Ala y'an sɔn yamaru la Ala y'an sɔn Aliyu yo dɔnni la Sɔnni siti jabaru masa ka sɔnni bɔ diɲɛ na Aliyu yo wa dɔnni Ni la mɔgɔ y'i sɔn u b'i kunna da Aliyu yo ngo dɔnni la Nabi Ala ye maa min sɔn kunna da t'a la Aliyu yo wa dɔnni E la fa wa de mori minɛ mori min ma Aliyu yo ngo dɔnni E la fa wa ka Ala sɔn nɛnɛ don Aliyu yo dɔnni la E tare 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 Ala y'an sɔn Aliyu yo dɔnni An bɛ la bila nin yɔrɔ la i ka yafa anw ma Aliyu yo dɔnni la E badara yo dɔnni Ni minɛ tun ye moritakuru ye ko ba sangare Aliyu yo dɔnni minɛ Ni bila yɔrɔ la i ka yafa anw ma An ka bila yan kamera ye Aliyu yo ngo dɔnni la Sangare dɔnni la.